سورة الهجر. Ni hijiri o hijiri dunkew olu ka kofɔli sura ɲɛ. مكية. Makan sura don. وآياتها A ayaw jate 99 آية. Aya 99. نزلت A jiginna بعد سورة يوسف. Yusuf sura kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. ألف لام را. Allahu alam bi muradihi. تلك آيات الكتاب O de filɛ kitabu ayaw ye وقرآن ani مبين. kalanfɛn min bangenen don. ربما يود الذين كفروا Ala ko waati ka ca ni mɔgɔw b'a nata mun kafirara لو كانوا hali مسلمين. n'a sɔrɔ olu kun kɛra silamɛ ye dɛ laharadon na ni kafiriw y'a ye awa silamɛw donna alijana kɔnɔ olu donna tasuma na aa n b'a nata sa hali n'o fana kun kɛra silamɛ ye wala rubama an ربما taali don يود a bɛ الذين kɔrɔ fila ta. كفروا Aa Ala ko kuma ka dɔgɔ ni mɔgɔ kun b'a nata mun لو kafirara كانوا hali مسلمين. n'olu kun kɛra silamɛ ye dɛ. O ye Ka o ye ka diɲɛ. Ka kafiri to diɲɛ na o tɛ nimisa silamɛya fɛ. Ko waati ka dɔgɔ n'u b'a nata hali n'olu fana kun kɛra silamɛ sabu kafiri tɛ ɲɛnabɔ silamɛw fɛ silamɛw de b'o ɲɛnabɔ kafiriw fɛ o man ka kɛ dɛ. Ala ko waati ka dɔgɔ o to diɲɛ na n'u kun b'a nata hali u ka kɛ silamɛ ye rubama a bɛ kɔrɔ fila in bɛɛ ta wala waati ka ca n'u b'a nata hali n'olu kun kɛra silamɛ ye o ye lahara ye nka u tɛ silamɛya sɔrɔ tugun dɛ. ذرهم E k'u to yen يأكلوا u ka dumuni kɛ u ka ويتمتعوا damuta kɛ ويلههم الأمل nata k'u sogo la فسوف يعلمون. ko ni sa u bɛna dɔn dɛ. وما O k'u sago kɛ diɲɛ na min ka d'u ye k'o dun min ka d'u ye k'o min min ka d'u ye k'o don fini na nka u bɛna dɔn dɛ. وما أهلكنا من قرية Ala ko an ma dugu si halaki إلا لها كتاب o معلوم. k'a sɔrɔ saate de b'a ye saate min dɔnnen don dɛ. ما تسبق من أمة أجلها Mantɔn si t'a ka saate kɔn. Wama mantɔn o mantɔn jama o jama n'u kan ka sa ɲɔgɔn fɛ awa o tɛ o ka sa waati kɔn dɛ. وما O يستأخرون. tɛ makɔnɔ fana ka b'u ka waati ma dɛ. وقالوا O ko يا أيها الذي نزل عليه الذكر o kafiriw ko e ciden min e maa min ni kofɔli jigira a kan إنك o لمجنون. k'a ye fatɔ de ye dɛ. لو ما تأتينا بالملائكة Ko munna e tɛna ma ni malikaw ye إن كنت من n'a sɔrɔ الصادقين. n'i ye tiɲɛtigi ye ko Ala y'i ci. ما ننزل Ala الملائكة ko an tɛ malikaw jigin إلا بالحق malikaw tɛ jigin ni foyi ye fo tiɲɛ. وما كانوا إذا Olu منظرين. ma kɛ makɔnɔnimɔgɔ ye o yɔrɔ in na dɛ. إنا نحن نزلنا Ala الذكر ko an wala de ye kofɔli jigin n'o ye kuranɛ ye. وإنا له O ye لحافظون. tangalibaa ye a ye fana kuranɛ ye an b'a tanga maa tɛ se k'a yɛlɛma maa tɛ se ka fɛn fara a kan maa tɛ se ka fɛn bɔ a la nin kuranɛ ye nin aya ye nin ye kuranɛ garanti gale kitabu wa tawureta dunkew u ye tawureta ɲini yɛlɛma dɔnnibaaw y'a yɛlɛma k'u sago don a la mun ka gɛlɛn k'olu bɔ a la nanzaraw fana u ka kalanbaajugu u y'u ka lejila falen awa zaburu u y'a falen o la kitabu gale kitabu kɔrɔsi tɛ yen ni danganiya b'a kan maa bɛ se k'a fɔ k'a fɔ nin kuma in ye Ala ka kuma ye kitabu ninnu kɔnɔ a kitabu ninnu si danganiya t'a si kan tugun dɛ nka kuranna awa Ala y'o garanti kuranna ti falen dɛ maa tɛ se ka fɛn fara a kan maa tɛ se ka fɛn bɔ a la hali n'i ye diɲɛ kuranna bɛɛ jɛni k'i bɛ kura bɔ i bɛ kuranna kɔrɔlen de bɔ dɛ n'o tɛ i tɛ se ka kura bɔ dɛ kuranna bɛ disiw la a tanganen don disiw la a tanganen don sɛbɛnni cogo la a tanganen don fɛn tɛ se ka fara a kan fɛn tɛ se ka bɔ a la dɛ. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. N yɛrɛ la n ye cili kɛ ka kɔn e ɲɛ gale mɔgɔ la dɛ mantɔ minnu tɛmɛna jama minnu tɛmɛna diɲɛ na ciden cira a bɛɛ la dɛ. وما يأتيهم من رسول Nka ciden si tɛna u ma إلا كانوا به o k'a يستهزئون. sɔrɔ u bɛ yɛlɛbana kɛ n'o ciden ye dɛ ninnu bɛ fɔ ciden ye k'a dusu suma dɛ n'i ka mɔgɔw yɛlɛli la awa i k'a dɔn k'a fɔ i kelen tɛ dɛ ciden fɛn fɛn cira u ye yɛlɛbana kɔ o la ka kɔ e ɲɛ. كذلك نسلكه في قلوب O المجرمين. cogo in de la N'an b'a dɔn jugumankɛlaw dusukun na. لا يؤمنون O به tɛ limaniya n'a ye. وقد خلت سنة الأولين. Maa fɔlɔw ka taasira, o tɛmɛna dɛ. N'i ma sɔn, min ye galemɔgɔ sɔrɔ, o ɲɔgɔn de b'i sɔrɔ dɛ. N'a fɔr'i ye, n'i m'a mɛn, i b'a ye dɛ. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء Ala ko hali n'an kun ye da yɛlɛ, awa, u ma kabakolo la, فظلوا فيه n'u يعرجون yɛrɛ labanna, u bɛ yɛlɛ o da in fɛ ka taa kabakolo kɔnɔ, لقالوا walayi, u kun n'a fɔ إنما سكرت أبصارنا ko an ka ɲɛnafilɛliw dɛ dabali la dɛ, ko ciden y'an an ka ɲɛnafilɛliw dabali dɛ, ko n'o tɛ an ma taa yɔrɔ si. Hali n'i ye kabakolo dayɛlɛ ka escalier d'u ma, u ka yɛlɛ ka taa sanfɛ ka jigin ka na, u b'a fɔ an ma taa yɔrɔ si, a y'an ɲɛw dabali dɛ, a y'an kɔrɔti dɛ. Kafiriw tɛ sɔn. بل Sabula نحن قوم مسحورون u b'a fɔ an ye mɔgɔ ye, an dabalilen don dɛ. ولقد جعلنا في السماء بروجا Ala ko tiɲɛ na, an ye siraw de kɛ kabakolo in na. وزيناها An للناظرين ye kabakolo in masiri filɛlikɛlaw ye dɛ. N'i ɲɛ kɔrɔta ka kabakolo lajɛ, a cɛ ka ɲi dɛ. وحفظناها من كل شيطان رجيم An ye kabakolo in tanga ka bɔ sɛtanɛ bɛɛ ma min ye farakɛri fɛn ye dɛ. Sɛtanɛ fɛn fɛn, i dɔnyɔrɔ tɛ kabakolo in na. N'i yɛlɛnna k'i bɛ taa sanfɛla la, awa, malikaw bɛ bɔ ni dolo takuru ye dɛ. إلا من استرق السمع Fo ni maa min ye mɛnni sɔɲɛ, فأتبعه شهاب مبين tamoɲɔ bɛ tugu o kɔ min bangenen don dɛ. N'i taara k'i bɛ taa, awa, mɛnni sɔɲɛ, sabu, awa, malikaw bɛ baro min kɛ, sɛtanɛw bɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan ka taa kabasɛn na. U bɛ taa sigi, u bɛ malikaw ka barokaw lamɛn. N'i ye ko kura min mɛn k'a fɔ bɛna kɛ dugukolo la dɔrɔn, u bɛna fɔ filɛlikɛlaw ye. U ka filɛlikɛla minnu n'u n'olu jɛlen don, u bɛna ka na o gundo fɔ olu ye. Ɔ, n'olu kumana n'o kelen ye sa, n'o bɛnna tiɲɛ ma, u bɛ nkalon kɛmɛ tigɛ k'a fara o kan. Wa fɛn fɛn mana taa k'i bɛ taa lamɛnni kɛ sanfɛ, Ala ko tamoɲɔ bɛ tugu i kɔ dɛ min bangenen don. والأرض مددناها Dugukolo, an y'a bama. وألقينا فيها رواسي An ye kulu sabatilenw kɛrɔ a kɔnɔ. وأنبتنا فيها من كل زوج من كل شيء An موزون ye fɛn bɛɛ lajɛlen falen a kɔnɔ min sumana, min ye sumani fɛn ye. Dugukolo ye, a fɛrɛlen don. Awa, kulu kulu kulubaw, awa, olu gɛngɛnna kan walasa ka dugukolo minɛ kana se ka lamaga ni mɔgɔ ye. N'o tɛ, dugukolo kun danna fɔlɔ, kulu kun taara dugukolo a kun tɛ jɔ yɔrɔ kelen, a kun bɛ lamaga lamaga de. Wa kulu kɛra ka olu gɛngɛ a kɔnɔ ni ka kɛ sababu ye a ka se ka a kana se ka lamaga ni mɔgɔw ye tugun. Wa ka fɛlɛfɛn sugu bɛɛ falen a kɔnɔ mun bɛ kisɛ bɔ, ni o ye sumanfɛn ye. وجعلنا لكم فيها An معايش ye balolan kɛ aw ye dugukolo in na dɛ. ومن لستم له Ani برازقين hali aw yɛrɛ tɛ garijɛgɛbaa ye fɛn min ye dɛ, n'o y'a ka baganw ye. Aw yɛrɛ ka balo bɛ sɔrɔ dugukolo la, o baganw fana ka balo bɛ sɔrɔ a la dɛ. Ni samiya donna, samiya kalo 3, kalo 4, aw b'a ka balo sɔrɔ, aw ka baganw ka balo fana bɛ sɔrɔ dɛ. وإن من شيء Wa fosi kelen kelen tɛ yen إلا عندنا خزائنه wa bɛɛ lajɛlen koɲi bɛ anw de bolo dɛ. Fɛn fɛn hɛrɛ hɛrɛ, a koɲi bɛ Ala de bolo, a tɛ maa bolo dɛ. وما ننزله Nka an t'a jigi إلا بقدر ko ni معلوم hakɛ min dɔnnen don dɛ. Hɛrɛ in bɛɛ, a bɛɛ bɛ Ala de bolo, wa ale de b'a jigi. Fiɲɛ fɛn fɛn bɛ na dugukolo la don kɔnɔ, a bɛɛ bɛ suma dɛ. Malika min kipelen don fiɲɛ ko kibaruya la, awa, a b'a don o dɔ ta, a b'a suma de k'a bila ka na. Sanji ko a kibaruya bɛ malika min bolo, don o dɔ ta, a b'a suma de. San bɛɛ ta, a b'a suma de. Samiya tɛ yen min samiya ji ka ca ka tɛmɛ samiya kan, san bɛɛ ji ye kelen ye. Nka a bɛ se ka kɛ aw ka ta bɛ caya san dɔ la, ninnu ta bɛ dɔgɔya, yenfɛla fana bɛ caya san dɔ la, yenfɛla bɛ dɔgɔya. N'o tɛ, san ji man ca ni san ye. Wala nka a bɛɛ bɛ pɛsɛ de, a bɛɛ bɛ suma de dɛ. Fɛn o fɛn, i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ suma kana dɛ, a bɛɛ jateminɛnen don. وأرسلنا الرياح An ye fɛn fiɲɛ dumanw ci لواقح gosiliba ye. Fiɲɛ ninnu, o de bɛ gosili kɛ ni kabasɛ n bɛ ji ta k'a gosi f'a bɛ ji ta. فأنزلنا من السماء ماء An na ji jigin ka bɔ san na فأسقيناكم k'aw lami o ji in na. وما أنتم له بخازنين Aw tɛ maralibaa ye ji ye dɛ. Aw tɛ se ka ji mara, adamaden tɛ se ka ji mara, Ala de bɛ ji mara. N'o tɛ ji bɛ sigi a ka kɔw kɔnɔ ka sigi a ka badingɛw kɔnɔ ka sigi a ka bajigiw kɔnɔ, awa ka san mumɛ kɛ, ka tilema mumɛ kɛ, a tɛ ja. Ji sigilen bɛ a ka kɔlɔn kɔnɔ. Aw ɲɛna ji, aw de bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a minɛ wa? Ayi, ji sigilen bɛ dugukolo min kan, o yɛrɛ mako bɛ ji in na. Su ko ni dugusɛjɛ cɛ, a bɛ se ka ji in bɛɛ min. Wa fiɲɛ fana mako b'a la, fiɲɛ fana bɛ ji in min. Wa Ala de bɛ ji mara aw ye dɛ. N'o tɛ, n'Ala ko ji in ka taa, aw tɛ se ka ji mara dɛ. Wa inna lanahnu nuhyi. Anw Ala, anw de bɛ ɲɛnamayali kɛ. Wa numitu. Anw de bɛ saya kɛ fana. Wa nahnu alwarithun. Wa anw de ye tiɲɛtabaw ye, anw de bɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ ta dɛ. Maa si ni fɛn ma na, bɛɛ nana fɛnw sɔrɔ yan nɔ. Wa bɛɛ yɛrɛ bɛ taa ka fɛn bɛɛ to Ala bolo dɛ. Ala de bɛ awa bɛɛ tiɲɛ ta danfɛnw kɔfɛ. Walaqad alimna almustaqdimina minkum. Tiɲɛ yɛrɛ la, an ye kandamɔgɔw dɔn aw la, maa minnu taara ɲɛfɛ. Walaqad alimna almustaakhirin. Wa awa kɔfɛ mɔgɔw fana yɛrɛ, an y'o dɔn dɛ. Maa min b'u yɛrɛ bila ɲɛfɛ, an b'o dɔn. Mun yɛrɛ b'u yɛrɛ to kɔ, an b'o dɔn dɛ. Ala ko la, n'Ala ko wulila, mɔgɔ dɔw olu bɛ ɲɛfɛ waati bɛɛ, nka dɔw fana yɛrɛ olu bɛ to kɔfɛ de dɛ. Wa ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ tɛ wuli, u b'u yɛrɛ to kɔ, u b'u yɛrɛ to kɔ, fo Ala bɛ t'u to kɔ alijana don la. Ɲɛfɛla de ɲini. N'o tɛ, n'i faratila, hali n'i ye alijana sɔrɔ lahara don na, i tɛ don joona dɛ, i bɛ bila kɔfɛ, sabu kabini diɲɛ na e tun bɛ kɔfɛ dɛ. Ni hɛrɛ ko fo yɛrɛ ko wulila, awa e bɛ kɔfɛ, e tɛ ɲɛfɛ, o man ɲi dɛ, tɛ taamasiyɛn ɲuman ye. Sali waati mana se, safa fɔlɔ ɲini, n'i m'o sɔrɔ, filanan ɲini, n'i m'o sɔrɔ, sabanan ɲini. Nka e ka sin ka na ka sin k'i sigi kɔfɛ ko awa yen lafiya ka bɔ, n'i taara ɲɛfɛla in na, u b'a kɔrɔ, u b'a sɔsɔ kojugu, funteni bɛ yen nɔ. Ayi, ɲɛfɛla de ɲini, i ka hɛrɛ b'o de la. Nka ko siɲɛ o siɲɛ n'e nana misiri la, e bɛ safa laban de la, o man ɲi dɛ. Ciden ko safaw la, cɛw ka safa ɲuman o ye ɲɛfɛta de, safaw juguman o ye kɔfɛta de. Muso fana ka safa ɲuman o ye kɔfɛta de, a juguman o ye ɲɛfɛta ye. Waati bɛɛ safa min ka surun musow la, cɛw ka safa min ka surun muso la, o de ye safa juguman ye. Muso fana ka safa min bɛ ka surun cɛw la, o de ye safa juguman ye. Muso b'u ta daminɛ kɔfɛ dɛ, safa filanan bɛ na ɲɛfɛ, safa sabanan bɛ bila o ɲɛfɛ. Nka cɛw b'u ta daminɛ kɔfɛ dɛ, ni safa dafara, a bɛ sɔrɔ ka filanan daminɛ, n'o dafara, sabanan bɛ daminɛ. A bɛɛ bɛ daminɛ cɛmancɛ fana de la dɛ, a tɛ taa daminɛ kɛrɛfɛ dɛ. Safa kiniyanfan, o baraji ka bon numanyanfan ye. Safa fɔlɔ, o baraji ka fisa safa filanan ye. Nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ bɛɛ ka taa jɔ safa kiniyanfan na ka numan lankolon to dɛ, o tɛ ɲɛ. Ciden ko hadisa la, wasitu limama, a ye alimami bila ɲɛfɛ dɛ, cɛmancɛ de la. Alimami bɛ bila safa cɛmancɛ de la. Fan dɔ man ka janya ka tɛmɛ fan dɔ kan, o man ka kɛ. Ni safa fɔlɔ fara, a bɛna filanan fana daminɛ alimami kɔfɛ. Filanan a tɛ taa daminɛ kɛrɛfɛ dɛ. Waati bɛɛ alimami ka to awa cɛmancɛ la. Dɔw yɛrɛ ko ko aya in jiginna ciden ka sababu dɔw de la. Awa munafiki minnu tun bɛ taa sali ciden ka misiri la, ko muso dɔ tun bɛ na sali ciden ka misiri kɔnɔ, a kun ye muso cɛɲinba ye, muso cɛɲi. Bɔn, munafiki minnu bɛ na, o bɛ taa, hali n'u nana joona, u tɛ taa ɲɛfɛ, u bɛ to safa laban de la. Sabu ni muso bɛ sali, a b'a ɲɛda yɛlɛ, muso t'a ɲɛda tugu sali la. Bɔn, olu fana tun bɛ to safa laban in na walasa u ka muso ye. N'u ye kunbɛrɛ minɛ, u n'u kun suuli walasa u ka se ka muso ye ɲɛda ye. Ko aya in jiginna olu de la. Nka aya in a lɔbɔlen don. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ taa ɲɛfɛ awa Ala ko la, Ala b'i dɔn. N'i bɛ kɔfɛ Ala ko la, Ala b'i dɔn. Ɔ ni hakilila min i bɛ ko o ko kɛ ni ko min ye, Ala b'a dɔn dɛ. Wa inna rabbaka o de ye mari huwa yahshuruhum, ale bɛ jɔnw lakafo. Innahu hakimun alim. O de ye kodɔn masa de ye, dɔnni masa de dɛ. Walaqad khalaqna al-insana, Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, anw ye hadamaden dan min salsalin, ka bɔ bɔgɔ tolilen de la, min hama'in ka bɔ masnun, bɔgɔ fin na min yɛlɛmanen don dɛ. Bɔgɔ tolilen k'a don toli la fo k'a ja, n'a jara, i bɛna kɔngɔ, a bɛ mankan bɔ, i n'a fɔ daga jeninen bɛ mankan min bɔ. Hadamaden danna o ɲɔgɔn de la. A danna ka bɔ bɔgɔfin de la min ni a kasa bɔlen don, sabu Ala ye dugukolo fan bɛɛ, a ye dɔ ta a bɛɛ la: dugukolo jɛ, dugukolo fin, dugukolo bilen, ka dɔ ta dugukolo qualité bɛɛ la. Dugukolo nɔgɔma, dugukolo gɛlɛma, k'a bɛɛ nɔɔni, k'o de dan, k'o kɛ k'o nɔɔni ɲɔgɔn na, k'a bila toli la san 40. A bɔgɔkuru dalen don, a tolila fo k'a ja. N'i y'a kɔngɔ, a bɛ mankan bɔ. O de ye salisali ye. Adamaden danna ka bɔ o de la dɛ. Waljanna. Jannu fana, n'o ye jinɛw fa ye. Khalaqnahu. An y'o dan min qablu. Ka kɔn hadamaden ɲɛ. Min nari samum. Ka bɔ tasuma mɛnɛ kalasilen de la dɛ. Ni tasuma mɛnɛna, yɛlɛ min bɛ wuli sanfɛ, bilenman tɛ dɛ, awa, a yɛlɛ sɛnɛma in, jɛman sɛnɛma in dɛ. Awa, jinɛw fa jan, ale danna ka bɔ tasuma de la. O la jinɛ tasuma, jinɛ ale tasuma lama dɔn, nka hadamaden danna a bɔgɔ de la dɛ. An fa Adama danna ka bɔ bɔgɔ de la, bɔgɔ tolilen danna ka bɔ o de la. O la ni i yɛlɛmana ka bɔ bɔgɔya, ka bɔ hadamadenya na ka kɛ bɔgɔ ye tugun, awa, Ala tɛ dɛsɛ i dilali la dɛ. Awa, i fɔlɔ danna bɔgɔ de la. Danni fɔlɔ, awa, o ma nɔgɔ Ala bolo ka tɛmɛ filanan kan dɛ. A bɛɛ de dama ka kan Ala bolo. وإذ قال ربك للملائكة. Ma tasini mari ko malikaw ma. إني خالق بشرا من Ne صلصال. farikolotigi danbaa ye, awa, ka bɔ bɔgɔ tolilen jalen na. من Ka حمأ bɔ bɔgɔfin na مسنون. min kasa yɛlɛmanen na. فإذا سويته N'i y'a dalakɛɲɛ tuma min na ونفخت فيه ka fiyɛli kɛra من روحي kabini n ka nin na, فقعوا له a bɛɛ ساجدين. lajɛlen ka bin sujuduba ye a ye dɛ. فسجد الملائكة Wa كلهم malikaw أجمعون. Malikaw sujudula, u bɛɛ lajɛlen sujudula dɛ, komi Ala y'a f'u ye cogo min na. إلا إبليس. Nka Ibilisa, أبى ale banna أن يكون مع ale ka الساجدين. fara sujudubaw kan dɛ. A ma sɔn ka sujudi. A dun y'a sɔrɔ a dɔn na ale bɛ o malikaw cɛma. Aa, malikaw bilala fɛn fɛn la, a fana yɛrɛ tun b'o de kɛ, nka a dɔn na yɛrɛ bonyana, a ma sɔn dɛ. قال يا إبليس. Ala ko Ibilisu, ما لك mun de b'i ye ألا تكون مع n'i الساجدين؟ tɛ kɛ ka fara sujudubaw kan? قال Ibilisa ko, لم أكن لأسجد لبشر ne ma kɛ ko n bɛ sujudi bi farikolotigi ye خلقته i ye min من dan ka صلصال bɔ bɔgɔ jalan na, من ka حمأ bɔ bɔgɔfin na مسنون. min kasa yɛlɛmanen dɔn. قال Ala ko, فاخرج منها منها o bɔ sanfɛla in na dɛ. فإنك I رجيم. k'a dɔn e kɛra fara kɛrɛ fɛn ye. N'i y'i gɛn ka bɔ n ka hinɛ na, n'i yɔrɔ jɛ ka bɔ n ka hinɛ ma, bɔ yan, i tɛ to sanfɛ tugun dɛ. N'i ye ne sɔsɔ ka ban ne ka ɲamarikan ma, wa i tɛ to yan tugun dɛ. وإن عليك اللعنة Wa n ka danga b'i kan إلى يوم الدين. fo ka taa sara don se, fo lahara don sa, i tɛ hɛrɛ sɔrɔ. قال رب Ibilisa ko, n tigi Ala, فأنظرني إلى يوم يبعثون. n b'a ɲini fɛ i ka n makɔnɔ ka taa don ma, don min ni jɔn bɛ kunun o na, n'o ye lahara don ye. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. Ko n tigi Ala, i ka n makɔnɔ ka taa don ma, don min n'u bɛ kunun. قال فإنك من المنظرين. Ala ko e ye makɔnɔni mɔgɔ ye إلى يوم الوقت ka المعلوم. taa dɔn waati ma min dɔnnen dɔn, n'o ye diɲɛ wuli ye dɛ. قال رب Fɔlɔ min bɛ fiyɛ ni ɲinɛma bɛɛ bɛ sa, o tɛ tɛmɛ i kan dɛ, i bɛ sa o kɔni na. Nka diɲɛ si kɔni, n b'o hakɛ d'i ma, i b'o kɛ si ye fo ka taa diɲɛ wuli sɛ. Ni buru fiyɛra, awa, ɲinɛma bɛɛ bɛ sa, i fana bɛ sa o senfɛ dɛ. قال رب Ko n tigi Ala, بما أغويتني awa, Ibilisa ko, n tigi Ala, i kɛlen k'an fili, لأزينن لهم في الأرض fo n fana ka masirili kɛ adamadenw ye dugukolo la, ولأغوينهم n أجمعين. k'ala fo n k'u fili o bɛɛ lajɛlen dɛ. Sabu ne kunnagoyara k'a sabu kɛ Adama ye, wa adamadenw fana u bɛɛ fili dɛ. إلا عبادك منهم المخلصين. Fo mana kɛ i ka jɔnw kalasilenw o la dɛ. O la kalasimɔgɔw bɛ dɛsɛ olu kɔni na. Anw tɛ baara kɛ ni yɛrɛ yira ye, o tɛ baara kɛ ni tɔgɔ ɲini ye, f'u b'a kɛ jɛlenya de kan, Ala kelen ye. Awa, olu kɔni bɛ dɛsɛ olu la. N'a bɔra o de la, awa, n bɛ u bɛɛ lajɛlen fili dɛ. قال هذا صراط علي مستقيم. Ala ko nin filɛ sira de ye ne ma, sira tilelen. إن عبادي Ne ka jɔnw, ليس لك عليهم سلطان. Ɔ, dalilu tɛ i ye olu kan, fanga t'i ye olu kan k'i bɛ se ka ne ka jɔn ɲumanw fili dɛ. إلا من اتبعك من الغاوين. Nka min mana tugu i kɔ filimanciw la, f'a mana k'olu ye dɛ. وإن جهنم Wa jahanama yɛrɛ, لموعدهم o أجمعين. de ye u ka layidu ye u bɛɛ lajɛlen. Fɛn fɛn n'i y'Ala ka cidenw nɔ bila ka tugu sɛtanɛ de kɔ, wa jahanama de y'a ka layidu ye, a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ dɛ. Laha sab'atu abwabin. Da 7 de bɛ jahanama na. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Tilanyɔrɔ tilalen bɛ da kelen kelen bɛ yen o la dɛ tasuma dɔnbaw awa awa bili 7 don u bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka jigin awa a bɛɛ bɛ fa ɔ sanfɛta o de ye jahanama ye o la a bɛɛ tɔgɔ bɛ wele jahanama nka jahanama ye sanfɛta dɔrɔn de bili sanfɛta o de ka nɔgɔ a bɛɛ ye ka bili 6 ka jigin duguma munafaku salilajugu anw tun bɛ sali o bɛ sun o bɛ jaga u y'u yɛrɛ kɛ silamɛ ye k'a sɔrɔ u dalen tɛ silamɛ la u bɛ ka silamɛ baara kɛ peut-être a dɔ la ni lahara ko kɛra tiɲɛ o de ye munafaku ye u bɛ kafiriw fɛ u bɛ musirikuw fɛ u bɛ silamɛw fɛ u dalen tɛ ala ko yɛrɛ la olu kɔni ko fa min ka di don min na o bɛ yen nɔ o de ye munafaki ye wa lahara don na o de bɛ kɛ fo tasuma bɛɛ dugumana na maa fila min b'olu duguma o ye ibilisa yɛrɛ ani adama denkɛ fɔlɔ adama denkɛ fɔlɔ min ye maa fa daminɛ diɲɛ kɔnɔ o ni awa ibilisa o de ka tasuma dingɛ bɛ so bɛ bɛɛ ta duguma o la munafikiw olu bɛ sɔrɔ ka tugu olu la o dugumana de ka kala ka tɛmɛ sanfɛla kan tasuma jahannam o de bɛ sanfɛ o janamaso in jurumutɔw de bɛ don o la maa minnu sara kabayira kan ala sɔsɔbaw kan n'ala ma yafa u ma o de bɛ kɛ awa jahanama in na sanfɛ bili in na nka o kɔni bɛ laban ka lankolonya sabu mɔgɔ mɔgɔ n'i sara k'ala kelenmantanya t'i bolo e tɛ to tasuma na i mana mɛn cogo cogo dɔw bɛ se ka san 1000 kɛ tasuma na u bɛ tila ka bɔ ka taa alijana na o la bili sanfɛta in n'o ye jahanama ye o bɛ lankolomaya fɛn fɛn b'o kɔnɔ o bɛɛ bɛ laban ka bɔ ni ka taa alijana na n'u ka jurumu jenina ka ban olu bɛ bɔ nka so 6 in kɔni olu bɛɛ lajɛlen bɛ don min dɛ olu tɛ bɔ dɛ. Innal muttaqina. Ala ye siran jɔn. Fi jannatin. Olu kɔni bɛ alijana so de la. Wa uyun. Ani jiɲɛw. Udkhuluha. A bɛ f'u ye a ye don alijana in na. Bisalamin aminin. Ni kisi ye aw danayɛlɛ. N'aw donna alijana kɔnɔ tɔɔrɔ foyi tɛ yen nɔ lafiya kɔ. Tɔɔrɔ t'aw sɔrɔ dɛ. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. An bɛ fɔsili kɛ fɛn na fɛn fɛn b'u dusu la. Ikhwanan. Kɔniya na kabini juguya la an b'o fɔsili ka b'u dusu la. Alijanadenw bɛɛ ye balima kelen ye. Ala sururin mutaqabilin. U bɛ kalaga kan u ɲɛsinnen ɲɔgɔn ma dɛ. N'a sɔrɔ maa min wa e kun ye ala kelenmantiya mɔgɔ ye i ye silamɛ ɲuman ye nin fana ye silamɛ ɲuman ye juguya donna ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ na aa a ye ɲɔgɔn kɔniya aw bɛɛ sara ka taa ma yafa ɲɔgɔn ma bon a sara a taara lahara n'o o juguya in ye bon juguya min n'a sara n'o ye an n'o tɛ don alijana na dɛ n'a bɛɛ kɛra alijana mɔgɔ ye o la a t'a to alijana na ala bɛ juguya in sama ka bɔ aw dusukun na o la a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ balimakɛlaw ye alijana denw bɛɛ de bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn ma alijana kɔnɔ maa t'i kɔ di maa ma dɛ n'i sigira sɛzi la dɔrɔn k'i bɛ hali yɛlɛma k'i kɔ di tɔɲɔgɔn ma i tɔɲɔgɔn fana ka kɛ sɛzi bɛ munumunu n'a ye k'a bɛn i ɲɛda ma maa t'i kɔ di maa ma i ka dilan n'i yɛlɛmana dɔrɔn dilan yɛrɛ bɛ yɛlɛma bɛɛ de ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma hali n'a ma awa a mana caya cogo cogo n'a b'a fɛ ka ɲɔgɔn ye a bɛ bɛn ɲɔgɔn ye nka a bɛɛ ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn ye sobaw bɛ yen nɔ n'a jiginna e kɔnɔ dɔrɔn maa tɛ taa maa kaso sabu n'i taara maa kaso i bɛna taa fɛn ɲɛ i ɲɛ bɛ bɔ o fɛ o ɲɔgɔn tɛ kaso e dun nata fɔlen don e ɲɛna fɛn bɛɛ b'i bolo bɛɛ ɲɛna ko ne ka so ka ɲi ka tɛmɛ awa bɛɛ ka so kan maa tɛ maa ka so ye nka ni maa min ni a jiginna i hakili la dɔrɔn k'a fɔ i bɛ taa bɔ kari la a ɲɛnafin b'i la o b'a sɔrɔ a jiginna o fana hakili la a ka so k'a bɛna bɔ i la a bɛ wuli dɔrɔn a bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn ye soba kɔnɔ a bɛ sigi ka baro kɛ k'a ka ɲɛnajɛ kɛ n'a tilala bɛɛ bɛ taa i ka so wa alijanadenw ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma dɛ. La yamassuhum fiha nasabun. Sɛgɛn t'u sɔrɔ alijana kɔnɔ. Wa ma hum minha bimukhrajin. O ma kɛ bɔbaa ye fana ni donna alijana kɔnɔ bana a banna bɔli taara dɛ. Nabbi ibadi. Ala ko ciden ma n ka jɔnw kibaruya. Nabbi ibadi. N ka jɔnw kibaruya. Anni ana al-ghafurur rahim. K'a fɔ ne de ye jurumu sutura masa ye. Ne de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye. Wa anna adabi huwa al-adabul alim. Wa n ka jangata fana o de ye jangata diminen ye. A dakuruɲɛ fila k'o da ɲɔgɔn kan. Ko k'a fɔ Ala ka jɔn ye, ale Ala de ye yafa masa ye, ale de ye hinɛ masa ye. Wa ale ka jangata fana, jangata diminen don dɛ. O la maa kana awa fan kelen ta ka fan kelen bila. I bɛ nata, i bɛ siran. Ka sin ka kelen ta ka kelen to yen, o ti ɲɛ dɛ. Maa caman bɛ yen, o bɛ yafa aya in de ta ko Ala ye yafabaa ye. E bɛ ka Ala sɔsɔ ko Ala ye yafabaa ye. Ala ye yafabaa ye, Ala min ko ko ale ye yafabaa ye, n ko Ala kelen de ko ko ale ka jangata ka gɛlɛn. A y'u da ɲɔgɔn kan dɛ. O n'a fɔra ko nin man ɲi, nin man ɲi, nin dabila, n b'a fɔ ee, a ye fara n na, Ala ye yafabaa ye. Ala ye yafabaa ye. Wa Ala min ye yafabaa ye, o Ala kelen de ka jangata ka gɛlɛn fana. Ala ye siran fɛn de ye dɛ. Adamaden, i b'i nata, i bɛ siran, nka sin ka i yɛrɛ kɛ alijanaden ten nɔ, dalu t'i bolo dɛ. ونبئهم I ka jɔnw kibaruya عن ضيف إبراهيم Ibrahima ka dunanw kibaruya fana na. إذ دخلوا عليه Ma taa se dunan ninnu donnen Ibrahima kan, فقالوا سلاما. Ko kisi. قال Ibrahima yɛrɛ ko إنا منكم وجلون. Ko an kɔni siranna aw ɲɛ dɛ, an m'aw dɔn. قالوا O ko لا توجل i kana siran. إنا نبشرك Anw b'i sewa بغلام عليم. Ni denmisɛn ye, den min bɛ kɛ dɔnnibaa ye dɛ. Sabu awa a y'a sɔrɔ ale mɛnna den sɔrɔbaliya la. A muso fɔlɔ, a ma den sɔrɔ, a bɛ fo san 80 ni kɔ. Wa malika ninnu nana ka na sewa k'a fɔ a bɛna den sɔrɔ a muso fɔlɔ in na, min bɛ kɛ dɔnnibaa ye, o de filɛ Isiyaka ye. قال Awa Ibrahima k'u ma أبشرتموني yala aw nana ne sewa de wa على أن مسني الكبر kɔrɔbalenya kɛlen ko k'an sɔrɔ san 100 ni kɔ, hali aw bɛna den ko f'o ye? فبم تبشرون؟ Awa, a bɛ sewa ni mun ye? A bɛ sewali kɛ ni mun ye? A y'a ɲɛfɔ. قالوا O ko بشرناك بالحق anw kɔni y'i sewa ni tiɲɛ de dɛ. فلا تكن من I القانتين. kana kɛ maa jigilatigɛlen ye. قال O ko ومن يقنط من رحمة ربه maa si t'a jigilatigɛ ka bɔ a mari ka hinɛ na إلا الضالون. ko maa fililenw. قال A ko فما خطبكم أيها المرسلون؟ A ko aw cidenw yɛrɛw, aw ka lahala ye mun ye? Ne bɛ ko awa aw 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 bɛ ɲɔgɔn fɛ tan nɔ, aw bɛɛ nana denko in de fɔli la wa? Tari aw wuli kun yɛrɛ ye jumɛn ye? A ye ko in yɛrɛ ɲɛfɔ n ye dɛ. قالوا O ko إنا أرسلنا anw kɔni cira إلى قوم مجرمين ka taa mɔgɔw de ma mun ye walejugukɛlaw ye. An cira Sadumi dugu de kan, an wulila o de kama, n'o ye Lutu ka mɔgɔw ka yɔrɔ ye. An taatɔ la, an bɛ taa ka olu halaki. Ala ko an ka tɛmɛ e fɛ yan nɔ ka i sewa ni den sɔrɔ ye. N'o tɛ, an wuli kun yɛrɛ ye awa Sadumi dugu, an wulila o de kama. إلا آل لوط Fana kɛ Lutu yɛrɛ ka somɔgɔ ye, olu dɔrɔn de bɛ kisi. إنا لمنجوهم أجمعين. Lutu kɔni ka somɔgɔw, an b'olu kisi, olu bɛɛ lajɛlen. إلا امرأته Ko a mana kɛ a fana muso jugu in ye, قدرنا an y'ale jateminɛ, an ye jateminɛ kɛ cogo min na, إنها لمن الغابرين. Ale kɔni bɛ to gɔngɔn na dɛ, halakili gɔngɔn, a bɛ to a la. Sabu ale ni dugumɔgɔw de tun bɛ hakilila kelen na, a ma tugu a cɛ kɔ dɛ. فلما جاء آل لوط المرسلون Tuma min na ni cidenw nana Lutu ka somɔgɔw ma, قال o ko إنكم قوم منكرون. Lutu ko aw ye mɔgɔ ye, aw ye maa kɔnɛw ye, an m'aw dɔn dɛ, aw ye jɔnw ye? قالوا O ko بل aw bila anw tɛ maa filitaw ye. جئناك بما كانوا فيه Anw kɔni يمترون. nan'i ma ni fɛn de ye, i ka mɔgɔw tun bɛ siga i ma ko min na dɛ. A y'a f'u ye n'u ma sɔn Ala ta ma, u bɛ halaki. U ma dara wa anw nakun de ye o halakili, a bɛna o de ɲɛnabɔ. وأتيناك بالحق Wa an nan'i ma ni tiɲɛ de ye. وإنا Wa anw لصادقون. ye tiɲɛtigi ye dɛ. I labɛn kana hali siga, an nana o halakili kama. O bɛ halaki dɛ, maa kelen tɛ forokoto. I labɛn, awa i n'i ka sokɔnɔmɔgɔw, aw ka dugu bila dɛ. فأسر بأهلك I ka sufɛta bɛ kɛ n'i ka kɔlɛ ye بقطع من n'i الليل tigɛla n ye su la, واتبع i أدبارهم. yɛrɛ ka tugu o kɔfɛ. I ka kɔlɛ bɛ bila i ɲɛfɛ, i ka to o kɔfɛ. Maa si kana kɔfilɛ dɛ, bɛ bɛɛ bɔ ka bɛɛ bila i ɲɛfɛ, i yɛrɛ bɛ to kɔfɛ. ولا يلتفت منكم أحد. Maa kelen si kana kɔfilɛ aw la dɛ. N'a bɔra ka ban, an bɛ baara daminɛ. Mɔgɔ kana kɔfilɛ dɛ, n'o tɛ n'i ye kɔfilɛ, i bɛ yebali ye. N'i ye yebali ye, i tɛ se ka taa dɛ. وامضوا حيث تؤمرون. Wa a ye tɛmɛ fo yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ ɲamana ni yɔrɔ min ye dɛ, kilo hakɛ min dira aw ma, a ye tɛmɛ, a k'o ban yanni dugu ka jɛ. Ni dugu jɛra, tile bɔ waati an bɛ baara daminɛ o k'a sɔrɔ a ye kilo damadɔ in ban dɛ. وقضينا إليه ذلك الأمر An ye o koɲɛ in kiiri kana ma. أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. An ko ninnu ko kɔ bɛ tigɛ awa awa sɔgɔmada fɛ dɛ, dugusɛjɛ kuma, awa tile bɔ kuma, o bɛ kɛ o ko tigɛ kuma ye dɛ. O bɛ ta don min dugu ko banna, tile sun bɔ kuma, ɲɛnama bɛ ban yan nɔ ta don min ko o bɛ ban pewu. وجاء أهل المدينة Dugu dugumɔgɔw nana sa. U يستبشرون. Bɛ sewa kabini u y'a mɛn k'a fɔ dunan dɔw jiginna awa Lutu kasɔ o ma deli k'olu ɲɔgɔn ye jɛya ni cɛɲɛ na. Ayi, duguma bɛɛ bɛ ka na sa, bɛɛ ka na olu lajɛ kɔrɔtɔla su kolen ye. قال Lutu ko: إن هؤلاء ضيفي. Ninnu ye ne ka dunanw de ye dɛ. فلا A تفضحون. Kana n saameya, a kana maloya. واتقوا الله. An ye siran Ala ɲɛ. ولا تخزوني. A kana maloya. قالوا O ko: آه. Ee, i b'o fɔ Walam- an kan'i maloya. ولم ننهك عن العالمين. A ولم ننهك, yala aw m'e bali awa dunanw ma wa? N m'a fɔ i kana maa jigi wa? Ɛ, ne ye maa jigi, fɛn mana dɔgɔyama mana o sɔrɔ, e yɛrɛ nɔ t'o ye. An k'i ma i kana dunan jigi, n'a maloya bɛ e la, a maloya t'anw na wa. An bɛna an ka baara jugu in kɛ o la dɛ. قال هؤلاء بناتي. Lutu ko: a ye sabali, ninnu filɛ n denmusow ye. إن كنتم فاعلين. N'a y'o kɛbaa ye ni musoko de b'aw la, a ye n denmuso ninnu furu, o ka fisa a ka nin baara cɛjugu in ye dɛ. لعمرك. Ala ko ciden ma, a ko n kalan ni si ye. إنهم لفي سكرتهم Olu يعمهون. Kɔni u bɛ ayiwa nɔɔni u ka sakarili la dɛ. O y'a sɔrɔ u sula sa, u t'u yɛrɛ bolo tugun, u ɲɛ dalen ninnu kan. A u k'u ti ɲɛ ninnu kɔ de la. A kɛra komi n'i ye dulɔ min bɛ kɛ cogo min na, u k'u t'u yɛrɛ bolo. Ko jagoya k'olu bɛ se dunanw ma dɛ. فأخذتهم الصيحة Wa sɔngɔ y'u minɛ. مشرقين. Tile bɔ kuma dɛ, tile bɔ waati o fɛ yen, awa jugula kulo la ka a kama don dugukolo jukɔrɔ, o ka dugu bɛɛ ka wuli n'a ye, a n'a danfɛn bɛɛ, fo ka surunya kabakolo fɔlɔ la, ka sɔrɔ ka a yari ka jigin. A y'a tigɛ dingɛ min kɔnɔ, a y'a a yɛlɛma a ɲɛjugu kan yen nɔ. فجعلنا عاليها سافلها. An ye dugu sanfɛla kɛ a dugumana ye dɛ. وأمطرنا عليهم حجارة An ye fara sajilama jigin o kan من سجيل. Ni sejini bɔgɔ tobilen na. إن في ذلك لآيات Kabako caman b'o la للمتوسمين. Jateminɛnaw yɛrɛ an bɛ taamasiyɛn minɛ. Awa, a yɔrɔ tɛ yɔrɔ dogolen ye dɛ, a bɛ siraba da de la hali bi. Awa, dingɛ kolon bɛ yen dɛ, nka ji finnen bɛ, a tɛ mako si ɲɛ dɛ. وإنها Wa dugu in yɛrɛ لبسبيل a bɛ مقيم. Sira kan, sira tilelen, Sami siraba min bɛ taa Sami, ka bɔ Maka jamana na ka taa Sami, awa dugu in bɛ o siraba in da la dɛ. إن في ذلك لآية Kabako b'o la wa للمؤمنين. Minnu yɛrɛ mun limaniyara ni Ala ye. وإن Ko n'a ɲɛ كان أصحاب الأيكة gɛlɛ tu dunkew fana o لظالمين. Fana yɛrɛ kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye, n'o ye Suwayibu ka mɔgɔw ye. Olu fana tun bɛ gɛlɛ tu de bato. فانتقمنا منهم. An ye tajuru sara kɛ o fana na dɛ. وإنهما لبإمام مبين. Wa dugu fila in bɛɛ, n'o ye Sadumi dugu ani awa Suwayibu ka mɔgɔw, o bɛɛ bɛ sira kelen de kan, sira min n'a bangenen don dɛ, siraba kelen mun bɛɛ b'o da la, siraba min bɛ taa awa Sami jamana na. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. Ɲɛ yɛrɛ la, Hijiru denkaw, u ye cidenw nkalon tigɛ dɛ. وآتيناهم آياتنا An y'an ka kabakow d'u ma. فكانوا عنها O معرضين. Kɛra kangabaw ye ka bɔ a ma dɛ, n'o ye Samudukaw ye. Olu de sigilen tun bɛ Hijiri yɔrɔ la. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. Olu kun kɛra u bɛ dɛsɛli kɛ kulu la, sow la, u danna dɛ. Ala kun y'o fɛɛrɛ d'u ma. Fara belebelebaw, kulu belebelebaw de sogolen bɛ o ka sigiyɔrɔ la, nka kulu in a dɛsɛ cogo, a dɛsɛ cogo, Ala ye o nɔgɔya u bolo. U b'a dɛsɛ ka da bɔ a la, k'a kɔnɔna dɛsɛ ka a kɛ so ye, ka finɛtiriw bɔ a la, ka ko ɲini k'a don a la dɔrɔn. Kulu étage lama de bɛ yen nɔ. U bɛ escalier dɛsɛ a la, ka da dɛsɛ, ka sokɔnɔna yɛrɛ dɛsɛ. Sabu olu y'a ye min kɛ, awa adakaw ko fiɲɛ ye olu halaki. Fiɲɛ ye dɔgɔkun kelen kɛ k'olu halaki, k'u ka sigiyɔrɔ bɛɛ tiɲɛ, k'a maa bɛɛ fa k'a ban, denmisɛn fara maakɔrɔba kan. Olu ko ko ɔ ko n'i y'a ye fiɲɛ sera ka taa n'olu ka yɔrɔ ye, k'u ma baara ɲɛnama de kɛ. Ɔ o de ye kulu de farasow de dɛsɛ. Ko yala fiɲɛ bɛ se ka taa ni kulu ye wa? U ye kulu de dɛsɛ ko k'u ka dugu ye ka segin o kɔnɔ. فأخذتهم الصيحة Wa sɔngɔ ka ɲu minɛ dɛ. مصبحين. Dugusɛjɛ kuma na, olu halaki cogo olu ɲɛna, awa o bɛna kɛ fiɲɛ ko de, ko fiɲɛ tɛ se ka taa ni kulu ye. Nka Ala ye malika kɛlɛ de c'u ma, n'o ye Jibila ye, a kana jɔ u ka dugu da la ka kulo kan kɛlɛ kɛ dɔrɔn, a ma ko a si la, a bɛɛ sara dɛ. وما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. Foyi ma se ka kaari kɛ ka bɔ u ma. U tun bɛ fɛn fɛn kɛ dɛ, u ye baaraba minnu kɛ, ka sobaw dilan kulu la, nka a ma foyi ɲɛ dɛ. Saya dɔw nana min kɛ, a m'u bali dɛ. N'i ye dilanli fɛn fɛn kɛ, a tɛ saya bali dɛ. Ni saya don sera, taali de bɛ kɛ dɛ. Jibila nana ka na kulo fana na tile sun bɔ kuma wa, a kɛra komi ɲɛnama kun tɛ dugu kɔnɔ, a bɛɛ sara dɛ. وما خلقنا السماوات Ala ko ma sanfara والأرض ani dugukolo وما بينهما ani fɛn b'olu ni ɲɔgɔn cɛ إلا بالحق. Ma dan foyi kama f'u danna ni tiɲɛ de dɛ. A tiɲɛ ye mun ye? Ala kelen ka bato, tugu ka kɛ ciden kelen nɔfɛ, o de ye tiɲɛ ye dɛ. وأن الساعة Alikiyama waati لآتية. Na fɛn dɔ. فاصفح الصفح I الجميل. ka ko tɔ kɛ ko tɔ cɛɲi na dɛ, ka yafa mɔgɔw ma. Han, yafa i da la ten nɔ, a ma se kɔnɔ, o tɛ fɛn ɲɛ dɛ. I bi yafa yafa jɛlen de la, i t'a la kuma fɔ maa ye, o de ko tɔ ye. Han, k'a dabila pewu. Han, ni maa ye ko k'i la, e k'i yafara, waati bɛ sanga ni bɛɛ e b'a kuma na tugun. Han, e kari a ye ne dusu kasi dɛ. Han, a kun ye n dusu kasi dɛ. Han, o fɔ kun ye mun ye? E yɛrɛ k'i yafara. N'i yafara, i b'a ko to yen de k'a dabila pewu. Nka e yafara kuma kuma, a kuma bɛɛ da la. O ma o yafa ma ɲɛ dɛ. إن ربك Mori mari هو الخلاق العليم. Ale de ye dɔnnibaa ba ye, min ye dɔnni masa ye. ولقد آتيناك سبعا من Ala المثاني ko tiɲɛ yɛrɛ la, an ye sagisagifɛn 7 an y'o d'i ma dɛ. والقرآن العظيم. Ani kuranaba sagisagi 7 min dira ma, ciden ko k'o ye Fatiha de, suratu Fatiha aya 7 dɔ, a bɛ sagi sagi awa sali arakan bɛɛ la. K'a fɔ i y'a kalan arakan kelen na, o bɛ wasa kɛ, o tɛ dɛ. Dɔnnibaa dɔw y'o fɔ, o ti wasa dɛ. F'i ka Fatiha kalan sali arakan bɛɛ de la. Fatiha yɛrɛ, o de ye sali ye. N'i t'a dɔn, a kalan i k'a dɔn. N'i b'a dɔn, a fɔ i ka sali arakan bɛɛ la. A bɛ sagi sagi sali arakan kelen kelen bɛɛ de la dɛ. N'i ye arakan min sali, i ma Fatiha kalan o la, o bɛ kɛ sali arakan tiɲɛnen ye. I bɛ segin a kan, sujudu tɛ fɛn ɲana dɛ, i bɛ segin arakan in bɛɛ de kan. لا تمدن عينيك I ka ni ɲɛ fila bama إلى ما متعنا به ka taa أزواجا fɛn ma ɲɛ damutali kɛ ni fɛn min ye منهم. furu ɲɛw na kafiru la dɛ. Nin kuranna min b'i bolo, o bɛ bɔ. Nin Fatiha min b'i bolo, o bɛ bɔ. I ɲɛ kana bɔ kafiri si ka fɛn fɛ. Kafiru muso ɲuman minnu b'u bolo, awɔ, i ɲɛ kana bɔ a fɛ dɛ. Musiriku muso ɲuman minnu b'u bolo, i ɲɛ kana bɔ a fɛ. Olu b'u ka alijana de la, diɲɛ in de ye olu ta ye. N'u bɔra diɲɛ na ka ban, banna, o ni hɛrɛ fara la. O tɛ muso yɛrɛ sɔrɔ, kuma tɛ muso ɲuman. O ta in ye diɲɛ, o ka hɛrɛ bɛɛ ye diɲɛ de. N'i ye hɛrɛ fɛn fɛn ye kafiri bolo, musiriki bolo, i ɲɛ kana bɔ a fɛ. A tɛ ɲɛ diɲɛ dɔrɔn de ye dɛ, n'a sara ka ban, ani hɛrɛ fara la. ولا تحزن I عليهم. kana hali dusu kamu kamu o ma dɛ. واخفض جناحك I k'i للمؤمنين. kama majigi i ɲɔgɔn muminu ye dɛ, maa minnu وقل tugura i kɔ, mun kɛra silamɛ ye, awa, i k'i kama majigi olu ye. وقل I k'a fɔ yɛrɛ: إني أنا النذير Ne المبين. de ye kungosiba ye, min ka kungosi bangenen nɔ. كما أنزلنا على المقتسمين. Ala ko i n'a fɔ cogo min na an ye jiginni kɛ wa tilalibaw kan dɛ, tilalibaw wala kalilikɛlaw, awa, Makan kafiriw, awa, u kalila, awa, ɲɔgɔn ɲɛ, maa kana se ka, awa, tobi ni ka silamɛya wala Salihu ka mɔgɔw, u kalila ɲɔgɔn ɲɛ k'a fɔ Salihu k'u bɛ taa don a ka su fɛ k'a faga. Abu Jahal n'a ka gurupu mɔgɔw, o farala ɲɔgɔn kan ka kali. Ka Makan kin tila u ni ɲɔgɔn cɛ, e k'i janto yan na, e k'i janto yan na, e k'i janto yan na. Maa kana silamɛya ka kin na dɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ silamɛyana, e de nɔ don. An ta an t'i to yen dɛ. O kalila ɲɔgɔn ye. Ne ka fan kɔni tɛ o. Mɔgɔw mana dɔn yen nɔ kɔni, i bɛ bɔ. Ni mɔgɔ dɔnna ne kɔni ka yɔrɔ la, i bɛ bɔ. O kalila ɲɔgɔn ye ten. Ɔ, ɲɔgɔn maa 7, maa 9, maa jugu 9 saliw tile la, olu fana tun bɛ dugu kelen kɔnɔ. Maa jugu 9 mana dafa dugu dugu la, dugu in ci tɛ dɔ koyi. Ɔ, maa jugu 9 in, o kalila ɲɔgɔn ye k'a fɔ f'u ka taa don saliw ka su fɛ k'a faga, k'a ka kɔlɛ bɛɛ faga, a denw n'a muso, k'u b'a bɛɛ fa su kelen, ka taa u ka daga sunɔgɔ la. Ni dugu jɛra, n'u nana fɔ ko ko dɔ taara don saliw ka su fɛ k'a faga, k'a muso faga, k'a denw faga, n b'a fɔ fana kɛra wa? Aa, an dun ma bɔ o kalama dɛ. Aa, o tigi ma ɲuman kɛ. O kalila ɲɔgɔn ye k'o de fɔ ɲɔgɔn ye. Ayiwa, o bɛɛ n'a ka su min na sa k'u bɛ taa saliw faga, o su o bɔra u ka so ka sira minɛ k'u taa saliw ka so. Ala y'o ɲɛ fiɲɛ, u bɛɛ fiɲɛna, u ma saliw ka so ye, u n'u ka maafa fɛnw bɛ ɲɔgɔn na. U sira ka yala dugu kɔnɔ, u m'u ka so ye, u ma saliw ka so ye. O dugu jɛra, k'u n'u ka fɛnw to ɲɔgɔn na. A dun kɛra di? Aw tun bɛ taa min? Aw tun bɛ taa mun kɛ? Kuma ma tugu da la o. Ala ko an ye fɛn min jigin olu kan. A bɛ kɛ tilali ni kalili ye. Alladhina ja'alu al-Qur'ana 'izin. Mun ye kuranɛ kɛ juguya fɛn ye, ko kuranɛ kana kalan, u kana kuranɛ yɛrɛ de fɔtɔ mɛn minɛ, kuma tɛ maa ka don a la. U kalila ɲɔgɔn ye k'o tɛ kɛ dɛ. Kuranɛ tɛ kalan olu fɛ, wa maa t'a mɛn yɛrɛ, mɔgɔ tɛ silamɛya olu fɛ. Diinɛ a bɛ kɛ farafarali fana ye. A bɛ kɛ farafarali fana ye quoi. Ɔ, juguya laɲini ye yan nɔ o de a kɛ farafarali ye ni tila tilali ye. Ɔ, ka diinɛ diinɛ tila tila la, ɔ, ka diinɛ tila tila, wala kuranɛ yɛrɛ ka tila tila. Ni dɔ b'a fɔ dɔnkilidala dɔ, dɔ b'a fɔ ko dabali dɔ, dɔ b'a fɔ kɔrɔti dɔ. فوربك Wa Mamadu, n kalila n'i ma ye. لنسألنهم أجمعين. An bɛ taa u ɲininka o bɛɛ lajɛlen dɛ. N yɛrɛ t'a kɛ, o ye tiɲɛ ye, nka maa wɛrɛ t'a kɛ don. U bɛna ɲininka nin kuma in na dɛ. E yɛrɛ tɛ sɔn ala tama, i tɛ sɔn ciden tama, o ka kɛ tiɲɛ ye, nka maa wɛrɛ tɛ sɔn don. Wa a bɛna ɲininka, o bɛna n bɛna ɲininka o la dɛ. عما كانوا Ka bɔ يعملون. fɛn ma, o tun bɛ min baara. فاصدع E ciden, ka basakili ci kɛ بما ni تؤمر. fɛn ye i bɛ ɲamana ni min ye, a la a lase, kana fɛn dogo a la dɛ. A fɔra ye cogo min na, a basakili ci ten nɔ. A fɔ n ye tiɲɛ min f'i ye, a basakili ci, kana nɔgɔ to a rɔ dɛ. وأعرض عن I k'i المشركين. kan ka bɔ filankafow ma, kan'u jate dɛ. U tɛ se ka foyi k'i la. Tiɲɛ in fɔ dɔrɔn. N'u y'u ɲɛjugu bɔ i la, ɲɛjugu tɛ fɛn kɛ maa na. A fɔ dɛ, kana fɛn to kɔfɛ dɛ. إنا كفيناك المستهزئين. Aw y'i wasa yɛlɛbɔnaba ninnu na dɛ. O yɛlɛbɔnabɔ ninnu, o de filɛ Abuja n'a ka groupe den cɛ 7 in ye. O kun ka jugu dɛ. Ala ko an ye kisi u ma, wa ciden kisira u ma dɛ. Maa 7 u ye ciden sɛgɛn Maka dɛ. I y'a sɛgɛn, sɛgɛn bɛɛ danna, nka Ala y'a kɛ, awa, Badiri don selen min kɛ, a maa 7 bɛ su fɔ fɔ la ka t'u bili u fili kɔlɔn kelen, kɔlɔn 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 dingɛ kɔnɔ, kɔlɔn kɔrɔ kɔlɔn. Ciden ka saba dɔ, Abdulayi bin Masud, awa, don dɔ u cɛ 7 ye k'u to alikaba suma na. Ciden nana alikaba kɛrɛfɛ k'a bɛna sali. Ciden ye sali daminɛ min kɛ, o tɛna ka tɔ ka ɲɔgɔn ɲininka: est ce que ɲamɛ wololen bɛ jɔn ka so bi dɛ? Jɔn ka ɲamɛ jiginna bi? Ko ɲamɛ dɔ jiginna karisa ka so. Ko awa, a ye taa o tɔnsɔn ta ka na. Ɲamɛ mana jigin, ayiwa, a kɔfɛla fɛ n'o bɔra yarɔ, ɲamɛ ta ka bon de, a ka girin, fɛn nɔgɔlenba, ko ka t'o ta ka na, ko n'a a y'a tɛnbiri yan nɔ kɔnɔ anw ɲɛna, an b'o de d'a kan. O taara tɔnsɔn in ta ka na, ɲamɛ tɔnsɔn girinma in, o nana n'a ye. Ciden ye tɛn da duguma min kɛ, o sina k'o da ciden tɔn kan, k'o da a kan kan. Ciden n tɛn bɛ duguma. Bon, a tɛ se ka wuli. N'a wulila, fɛn bɛ bɔ a kan ka a fan bɛɛ nɔgɔ. Bon, Labina so, ale de y'a ye, nka ale tɛ se ka kuma. N'a kumana, u b'a bugɔ k'a fa. Ale y'i meru de k'i dogo ka taa ciden ka so, ka taa fɔ ciden denmuso in ye, Fatima, k'o kɛlen don ka fɛn da i fa kunkolo kan, i fa kan kan. Bon, o denmisɛnninma don. O Fatima de bolila ka bɔ o la ka na misiri la, ka na sɔrɔ ciden n ten bɛ duguma hali bi, fɛn dalen b'a kan. Bon, o nana ka na ɲɔni ka bɔ ciden kan, ka sɔrɔ ka jɔ o la k'u nɛni. U bɛ ka yɛlɛ f'u bɛ kɔlɔnkɔlɔn ɲɔgɔn kan, u bɛ ka yɛlɛ. A nana ka a ɲɔni ka bɔ a kan k'u nɛni ka taa n'a sen fila ye. A ma se ka foyi k'o la. N'o tɛ, n'Abulayi kun ye, hali n'a kun bɔra kɛnɛ na, tun b'a bugɔ. O dɔgɔra de ka taa fɔ a minɛminɛ fɔ o kana ka sɔrɔ ka a ɲɔni ka bɔ la. O ye ciden sɛgɛn, y'a tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛɛ da la. Nka Abulayi ko o maa 70 min tun bɛ yen kɛnɛ k'a dɔn na dɛ, ale y'a ye o bɛɛ su fofora Badiri dɔn na, ka n'o bila kɔlɔn kelen dingɛ kɔnɔ ten. Ha fa mana kɛ kelen ye, o kun ka bon, o tulolen don. Ha, ciden yɛrɛ de y'o fa. Ha, o kɔni, n'u y'o sama n'a bolo ye, o bolo bɛ tigɛ. N'u y'o sama n'a sen, a bɛ tigɛ. Ha. Ubay ibn Khalaf. Ubay. Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf, k'a ka ko de, ale kɔni tolila. Ayi, Umayya ibn Khalaf. Umayya, ha, wala Umayya ta don, Umayya ibn Khalaf, ale tolila faga nɔ na. Ha, ka bɔ ciden yɛrɛ de y'ale fa. Ko a kibaruya fɔra ye koyi. Ha, kabini a ma sa, ha, ko ciden dun y'a fɔ a ka baro la k'a a b'i fa dɛ. Awɔ, ha, o cɛ 70 in, o bɛɛ su fofora ka taa bila kɔlɔn na. Ale kɔni ma se ka fofo. As ibn Wail kuma la. As ibn Wail b'a la kɛ Abu Jahal ka groupe den ninnu tɛ. Uqbata ibn Abi Mu'ayt, maa 70 in kɔni don. Awɔ, o bɛɛ fagara. Ale kɔni, u ye furabulu de bari ale la nɔ na. Ale tolilen, a tulolen kun don, a ma se ka taa ka bɔ a nɔ na. N'i y'a ka bɛ n'a y'a sa n'a sen ye, sen bɛ bɔ. N'i y'a sama n'a bolo ye, bolo bɛ bɔ. O labanna ka ale tɔ ye ka fɛn bolo tɔ ninnu, a bɛɛ fafala ka taa bila kɔlɔn kelen kɔnɔ. O Ala bɛ k'o de fɔ a k'an y'i wasa yɛlɛbɔnna ninnu na. Mun tun bɛ yɛlɛbɔnna kɛ la, an y'i wasa o la, o bɛɛ faga ka taa bɛɛ su don. Awa, ka bɛɛ su bɔ ɲɔgɔn kan kɔlɔn kelen kɔnɔ. U salen kɔ Badiri, Badiri su ninnu samanen ka n'u bila kɔlɔn kɔnɔ, nka kafiri cɛ 70, ciden sallallahu alaihi wasallam a nana jɔ kɔlɔn da la. A ko su ninnu ma, a ko Ala kɔni ye layidu min ta anw ɲɛ, Ala y'o dafa. Ɔhɔn, min fɔra fana ye k'a fɔ n'aw sara bɛ don tasuma na, a bɛ cogo di? A y'a ta sɔrɔ tiɲɛ ye wa? U ma kuma. Ɛ, Umaru ko i bɛ kuma o fɛ ko su tɛ dɛ, ko su don, nka e t'a mɛn ka tɛmɛ o kan. O tɛ se k'an jaabi dɛ, n'o tɛ u bɛɛ tulo b'a la. Ala ko n y'i wasa olu la dɛ. الذين يجعلون مع الله إلها آخر. Olu mun tun bɛ batofɛn wɛrɛ de kɛ ka fara Ala kan. فسوف يعلمون. Nka sɔɔni san, o bɛna dɔn dɛ. Maa min ko i tɛ wasa don Ala kelen na, fo Ala ni dɔ wɛrɛ, wa i bɛna dɔn dɛ. ولقد نعلم Ɲɛ yɛrɛ la, an b'a dɔn أنك يضيق صدرك k'a fɔ a b'i disi degun بما u bɛ يقولون. mun fɔ dɛ, musirikiw bɛ min fɔ i ma, kafiriw bɛ min fɔ i ma, a b'i disi degun kosɛbɛ. N'u m'a fɔ i ma dɔnkilidala, u n'a fɔ i ma kɔrɔtitigi, u n'a fɔ i ma nkalontigɛla, u n'a fɔ i ma fatɔ, i ye tɔgɔ jugu sugu bɛɛ da i la dɛ. فسبح Nka sɛnɛli kɛ بحمد ربك ni mari ka tanu ye. وكن من I الساجدين. ka kɛ sujudubaa ye, i ka kɛ majigibaa ye. واعبد ربك I k'i mari bato حتى يأتيك اليقين. ko danganiya ka n'i ma, n'o ye saya ye dɛ. Ale bato, Ala ko don kelen ko tɛ, kalo kelen ko tɛ, i b'a la dɛ fo saya k'i sɔrɔ a kan. O la i na sɔrɔ ka sara belebele sɔrɔ dɛ.